Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi alakan anni sawabe. Kula bi ambe ka kuma sugundi kan. Ni to ka meno ko ku rev. Arabu ka meno ko ku ruya. Sugun mo chaman bala ka sugun ke fengansa yen sugun te fengansa eda. Sugun ye ko bilbilidi. Adama din ka bone ka akumbe sugun boke. Ika ere ka telia sugun boke. Mo ka ala deli folo ika sugundi. Ika barka soro a folo ika sugundi. Anye kiraw ye ka nabi ɲumanw ye u ka barka n'u ka sankorota sugundi ye ayira. Muhammadu bete i y'a faamu a ka barka n'a ka sankorota sugun ye a bɛɛ yira. O la kuma surunya bolo ma sugun yɛrɛ ye mun de? Sugun ye mun ye? An bɛ dahiratu sakina kɔnɔ bi. Sugun i k'a dɔn k'a fɔ sugun de ye ni ruhu n'a bɛ fɔ o ma ko ni o de bɛ bɔ farikolo la. Ni fila de bɛ farikolo la. Ni min bɛ farikolo lamaga o bɛ yen. Ni min b'a to farikolo bɛ ko dɔn ka kɛ adamaden o fana bɛ yen. Ni min bɛ farikolo lamaga o tɛ bɔ sogo na dɛ. Ni min bɛ adamadenya ko dɔn yira mɔgɔ la o de bɛ bɔ sogo na a bɛ fɔ o ma ko ruhu. Min bɛ farikolo lamaga o tɔgɔ de ye ko nafsu. O de la ni bɔra a tigi sunɔgɔbatɔ bɛ lamaga mais ni bɔra. Ni min bɔra o tɛ farikolo lamaga o ye ruhu de ye. O de ni farikolo bɛ adamadenya kɛ ka ko kɛ ka ɲɛtaw dɔn ka labɛnw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ. Ɔ ni o ni bɔra o a bɛ taa min? Adamaden kan ka ko min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ruhu mana bɔ sogo na n'a bɔra a bɛ taa o sira de kan. N'i b'a fɛ ka taa Faransi i ni farikolo de kan ka taa mais ni bɛ bɔ a b'a fɔ k'a kelen bɛ taa Faransi. N'e bɛ fɛ ka taa Ameriki n'i bɛ visa kɔ i bɛ papier kɔ ni bɛ bɔ a bɛ taa o yɔrɔ la k'a bɛ taa ɲini. Ni nɛgɛso ko b'i la a bɛ bɔ ka taa nɛgɛso ɲini. Ni mobili ko b'i la a bɛ bɔ ka taa mobili ɲini. Ni furu ko b'i la a bɛ bɔ ka taa i kan ka furu sɔrɔ sira minnu kan a bɛ taa o sira fɛ. Ni den ko b'i la ni bɛ bɔ i kan ka den sɔrɔ sira min fɛ a bɛ taa mais munna a tɛ se ka ɲɛ? Tuma dɔ la ni bɛ taa f'a bɛ taa den sɔrɔ a den bɛ k'a tɛgɛ kɔnɔ tan sogo na. Tuma dɔ la ni bɛ taa f'a bɛ taa don Amérique ka yala yala a bɛ nisɔndiya. Tuma dɔ la ni bɛ taa a bɛ taa don Faransi ka yala yala a bɛ nisɔndiya. Tuma dɔ la ni wari ko b'i la a bɛ taa a bɛ wari mugu dolari caman minɛ a tɛgɛ kɔnɔ a bɛ euro caman minɛ a tɛgɛ kɔnɔ. Munna ni ka o bɔli ka taa sogo na a tɛ se ka nafa ɲɛ ye? Parce que ala ma sɔn ni kelen ka baara kɛ. A ye ni farikolo de da ɲɔgɔn fɛ. Ɔ ni bɔra ka farikolo dalen to so kɔnɔ a bɛ se ka taa e ka ɲɛnamaya sira i kan ka min kɛ sinikɛnɛ san 100 a bɛ taa o sira kan mais a tɛ nafa sɔrɔ. N'i ɲɛ yɛlɛnna dɔrɔn i b'a ye wari t'i bolo. N'i ɲɛ yɛlɛnna dɔrɔn i bɛ sin ka ye tɛ Faransi. N'i ɲɛ yɛlɛnna dɔrɔn i bɛ sin ka ye den t'i bolo. N'i ɲɛ yɛlɛnna dɔrɔn i b'a ye ko ja e ma furu k'a sɔrɔ ni kun t'a la f'a ye furu siri. O la sogo nafa ye jumɛn ye nin yɔrɔ la? Ɔ ni mana o baara kɛ ni t'a la a kelen tɛ se k'a ɲɛ. mais ni mana taa e ka Faransi sira kan n'o y'a sɔrɔ jugu tun ye degun dɔ bila e ɲɛ ye dabali jugu dɔ bɛ i ɲɛ ye ou bien obstacle dɔ fɛn dɔ bɛ e ɲɛ i ka den sɔrɔ sira kan n'o b'a la ka den sɔrɔ bali. Fɛn dɔ bɛ e ɲɛ i ka jamana taa sira kan n'o b'a la k'a bali. Fɛn dɔ bɛ e ɲɛ i ka furu sɔrɔ sira kan n'o b'a la k'a bali. Ni kɔni bɛ se ka bɔ o kalama. Ni bɛ bɔ o kalama. Donc ni bɔra o kalama ni e ɲɛ yɛlɛnna n'i ye sogo ɲɛfɔ sogo donna yɛrɛ yɛrɛ parce que diɲɛ laban in na sogo donna ma ca dɛ. Mɔgɔ ba yiri ka b'a fɔ k'u bɛ sogo dɔn u t'a dɔn. Sinon sogo kelen n'i sera ka a kɔrɔ dɔn ka a sarakati bɔ bilahi i ka hɛrɛ dayɛlɛ la pewu. Nabila Yusufu ka sogo kelen pe o min ɲɛ dɔnn'a fɛ a fa ye a ɲɛ dɔn o sogo o nana da kɛnɛ kan k'a ka hɛrɛ bɛɛ da kɛnɛ kan. An fana fɛn o fɛn bɛ sogo kɛ kana sogo fili kɔ dɛ. Sogo donna dɔ ɲini k'a ɲininka min b'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ. N'a ye sogo kɔrɔ f'i ye sarakati min b'a la k'a f'i ye degun min b'i ka Faransi ta sira k'a bɛ wuli. Degun min b'i ka papier sɔrɔ k'a bɛ wuli. Degun min b'i ka furuko k'a bɛ wuli. Degun min b'i ka denko k'a bɛ wuli. I mana sogo kɛ a b'i ka ko dɔ de yira. Hali somɔgɔ minnu bɛ lahara i ka maa minnu bɛ lahara ni bɛ taa u nɔfɛ n'i dara. I b'a dɔn e ma se lahara fɔlɔ mais i ni bɛ taa sogo na u nɔfɛ. N'a taara u nɔfɛ a n'u bɛ ɲɔgɔn ye tɔɔrɔ mun b'u kan a b'a dɔn hɛrɛ mun b'u kan ni b'a dɔn. N'i ɲɛ yɛlɛnna n'i ye sogo ɲɛfɔ sogo donnaw ye a b'a fɔ nin saraka bɔ i ka banbaatɔ ye wa n'i y'a bɔ banbaatɔ bɛ lafiya. mais n'i ma kalan dɔnni de dɔgɔyala kalan dɔgɔyala recherche dɔgɔyala mɔgɔ baden de k'a ye karamɔgɔ ye bi a tɛ foyi dɔn. Sinon ninnu ye réalité de ye sogo yɛrɛ ye réalité de ye. Le rêve est une réalité mais mun b'a bali k'a réaliser
réalité de ma tise à réaliser mon ba balik à réaliser parce que nintala sans le corps l'esprit est parti sans le corps ninde tala ka soro farakolo ti nini ni farakolo kuntala farasi ɲɔgɔn fɛ o yi se ni farasi o nini ni farakolo ye furu kɛla o mais nin kelen mana bɔ ka taa farasi e tɛ taa dɛ nin kelen mana taa ka farakolo tɛ a tɛ ɲɛ mais nin kɔni bɛ se ka obstacle ye degun minnu b'i ka farasi ta bali degun min b'i ka nafolo sɔrɔ bali degun min b'i ka furu bali degun min b'i ka denko bali nin kɔni bɛ se ka bɔ o kalama l'esprit peut savoir tes obstacles l'esprit peut savoir les obstacles qui sont devant toi l'esprit peut voir à travers le rêve les difficultés que tu rencontres pendant le mariage ou pendant tes affaires mais l'esprit ne peut pas réaliser quelque chose donc il peut t'informer toi en tant que corps et esprit donc tu fais des sacrifices comme ça tu peux et tu seras soulagé donc ni on be se ka fie ni be ni degun be ni toro be ni ye o degun o toro fo e be sarakati de bo ou bien e be ala wole de ke e be ala deli de ke e be labon de ke labon min ba to na be nya e be nabillahi yusuf ya ka so nkorofa amok afaye no yakuba ko chien do sogon ye chien nga degun do ba koro kana so marka me o ya furai kana so mashika bo akarama o ya furai na kunya to ma o ka me akumeke chien ni ama ay degun munu fo degun nana ko fo ola ala kani saba ben mo be sogon ke ni kon ko an ka korofi me min fo e musaka balade parce que fo e mandi farafie adama den bi an ka doniya fo no ka di awma u ba fo karamo ni che anye faida men karamo ni che anyi ka chime ini baraji u be forfait o ta ka kredu sa me mi ala ka fo nga kemefla kredi chi karamo ma machite se boke doni fana on ma atomode nganya nyini de an segana ka nyini de an fana be livuru sande ame war de dola ni ko mima doko karamo nga so korofo ni fo ni ko nindi u be singa fo ko war ka cha karamo ma war ka cha karamo ma karamo ya ka doni soro chugo mi ba karama karamo doni soro segamena ebodon ala ka ni sawabe téléphone numéro ko ni 00223 78 31 05 88 00223 78 31 05 88 ka fo ko ni yan wele kamina nyefie fulati ntinega o te fo fula musaka on bara ni sela musaka koro amba nyefie ni mase ikungo yire ikungo ka cha ini wario wari mana cha ya kungo tlama kungo min bi kan degun bi kan o ka cha wari ma ala ka ni sababe ula ambe ala ka wati wala yirana daira tu sakina kono professeur Ibrahim Sanogo wassalamu alaikum